آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسلام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شرف لا تي في بقبل جلي ملكنا ملكو كبفو إسكيرو لك واتلا. الحمد لله رب العالمين. أن يغسر بي شرف لا دوبا دومانغونو. شرف لا دوبا دوما مينو دغولتي ملكنا ملكو كا فلبغولا أنا كان بغولا إن شاء الله تعالى. أنا كرمغو يغسر الدكتور شيخ أبو جعفر محمد جباتي ale de be shirifla duba duma ɲanamaya an ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ka barikada a ka cɛsiri a n'a ka jida la ka maaw kunnafoni alakira a n'a ka so dongew la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. O tuma an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a yɛrɛ b'an bolokɔrɔ shirifla duba duma in kɔnɔ. O tuma an bɛna bisimila insha Allah ta'ala. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sheikhana. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Abul Abbas Sheikh Ahmed Tijani Idrami. Amba alhamdulillah karamogo ibo sura la masha Allah alhamdulillah. Abi ma hakili jigi insha Allah ta'ala. Ne rakila nge ya adendo isaw anyo yo anti ka boko no fada ayo alhamdulillah masha Allah ta'ala. Amba Allah mi da kosobe alhamdulillah alhamdulillah masha Allah. Otuma ka befu ka be barkada anan karamogo nyago soro bi insha Allah alhamdulillah. Silamɛya san a bɛ komi o forila sankura an bɛ ka don o kɔnɔ ka ban insha Allah ta'ala. An b'a fɔ an donna a kɔnɔ silamɛya sankura kɔnɔ. O tuma silamɛya sankura yalima an ka kan k'a kunbɛn ni kunbɛli jumɛnw ye, an kan ka baara jumɛnw de k'a kɔnɔ insha Allah ta'ala. I ka an bilasira olu dɔw la fɔlɔ ni Ala sɔnna yanni ɲininkali wɛrɛ nataw cɛ. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا. آمين. وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم يا رحيم يا ربي يا الله. أبا العباس. نعم. أمي ألفو على ولا نيماندو. نعم. على بافي جون كاتندو كان نيماندو أي كاسد مجرى منا. تانو لكامي نوبي بين علما نابي جاي نابي وسا. أنكمو تانو لكاما. ما شاء الله. tanolika mi ni alaba anga nyini fɛnw d'a ma n'a ye a bɛ don ani jugumanw cɛ n'a ye insha Allah ta'ala. o kɔ an bɛ dugawu kɛ an filɛliba na an lajɛba bɛɛ ye ka dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye Seydi Sharif Usman Madan Haidara hafizahullahu wa ra'ahu. Amin. a bɛ cɛsiri ni min na nin tile damadɔ in na silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan u ka yafa ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn filɛ ni alakira filɛla ye. Allahu akbar. Sabula komi ne yɛrɛ delila ka kasida dɔ bɔ ale kan o la o ko in na bani dari Mustafa la tadabaru. An bɛɛ kira ka dudenw de siga t'a la dɛ Jabate. Shia o sunna o tijaniya o kadiriya o an bɛɛ kira ka dudenw de. Allahu akbar. An bɛɛ de ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kuranɛ ye kelen kɔrɔ ye kelen sunkalo ye kelen de. Anw bɛnna fɛn minnu kan an bɔra hiji yɔrɔ in fana na alhamdulillah o bɛɛ ye kelen mais o bɛɛ la fɔnkɔɲɔgɔnw ni ko ka ca. Jabate i b'a ye k'a fɔ boliw ka bolisɔnnaw u jɛlen no boli kelen na ayi i y'u ye magan na budaw u ka alaw man ca a ka ca de Jabate. Ala joli bɛ yen ne yɛrɛ t'a hakɛ dɔ de Jabate. i y'u ye o kɛlɛ la ayi
minnu yɛrɛ tɛ ala kelen na olu bɛnna sigi la anw bɛ ala kelen na kira kelen kuranɛ kelen kɔrɔn kelen jamana kelen anw dɛsɛra ka bɛn o ju ye jumɛn ye o fɔ n ye dɛ Jabate o ye ŋaniya dimi de o ŋaniya dimi Allahu akbar ani dusukun dimi fi qulubihim maradun ani dusukun tolila n'a man kɛnɛ o de bɛ na ni a bɛ furakɛ cogo di Jabate qalbu salim ni dusukun ka kɛnɛ yuhibbu li nafsihi ma yuhibbu an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi o kɔrɔ di Jabate i bɛ min kanu ni i yɛrɛ ye i k'o kanu ni balima ye o de la kira ka hadisa dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam a ye ko naani fɔ a la a ko di a ko kun wari'an takun a'bada an-nas wa kun qani'an takun ashkara an-nas wa ahsin mujawarata man jawaraka takun musliman Allahu akbar wa ahbib lin-nasi ma tuhibbuhu li nafsika takun mu'minan Allahu akbar a bɛ girin ko naani de kɔ i ka kɛ champion a bɛɛ la o fɔ n ye ala y'an dan kun jumɛn kama wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jinɛ ni hadamaden dan kun y'o kan ni ala sago de kɛ k'an bato seli dɔrɔn tɛ o Allahu akbar seli ala dɔrɔn kira tɛ kanu o ye ala bato la belebele o n'a fɔra ko diɲɛ dara kira kanu kama dɔw bɛ na ni ni aya in ye an b'a jira k'a fɔ kira kanu ye ala kota de ya ayi o ye ala bato de n'i selila ka sun ka jaga di i ma kɛ kira fɛ ala bɛ ba i ka baara ɲuman bɛɛ la ni kira kanu bɔra a la siga t'o la i y'a faamu falbaqiyatu as-salihatu wa ma hawat idha khalat ko i mana baara ɲuman fɛn fɛn kɛ i ye zikuru zikuru kɛ i ye alabato kɛ min duni hubbika ma lahunna baqa'u فالباقيات الصالحات وما حوت من دون أو من غير حبك ما لها بقاء الله أكبر ni ala kira kanun bɔra ye ni shite o shite lage o kuma ko ni b'a fɛ ka kɛ champion ye ala bato la kun wari'an o kɔrɔ ye di si yɛrɛ la i k'i yɛrɛ minɛ cogo di Jabate i ɲɛ minɛ a tana filɛli la kelen i kulo datugu ka bɔ kɔrɔfɔli ni nkalon lamɛnni la si nɛna Jabate hali mangutu ciya ninnu i b'i kulo minɛ nin bɛɛ wari Allahu akbar ala bato la sɛbɛ yɛrɛ de ye wari yɛrɛ minɛba maa min n'a kunnen don n'a yɛrɛ ye a kelen don ka a yɛrɛ minɛ ka bɔ shubahatuw la ko ɲaaminiw na kuma tɛ haramu ma Allahu akbar Jabate awɔ nin kelen dɔrɔn ale ɲɛ bɛ ala de la an tɛ danfɛnw na ala ka ko bɛɛ y'o ye n'i bɛ ala bato ɲini o de ye waraw ye o k'i wɔrɔ ka bɔ tɔw bɛɛ la o de ye waraw ye jumɛn ye ka dan k'i la i bɛ dan yɔrɔ min na k'o don alwuqufu ala hududillah Allahu akbar ala ye dan kɛ i la k'i ka dan yɔrɔ min i dannen don a ye stop kɛ yɔrɔ min i bɛ jɔ i tɛg ni feu rouge mɛnɛna yɔrɔ min i bɛ jɔ yen awɔ ko kana tɛmɛ an fɛ i tɛ tɛmɛ ayi sans interdit don voilà Allahu akbar sabula ala ka yamaru bɛɛ ye voie de ye ka taa aljinɛ kɔnɔ o bɛɛ ye sira de ye ka taa aljinɛ kɔnɔ Allahu akbar ala ka balina bɛɛ o fana bɛɛ ye sira de ye ka taa jahanama kɔnɔ ala k'an kisi a ma dɛ Jabate nin de ko in yɛrɛ o de ye ala bato ye Allahu akbar a ko a filanan na kun qani'an jɛni ala ka tilali i ka wasa ka kari n'o ye ka kariya riba bima qasama la ala min di ma jɛn'o ye o la i bɛ kɛ ala barikadabaw la ɲɛmɔgɔ ye ashkar o la i tɛ kɛ hasidi o Jabate imma shakuran wa imma kafura o fila de bɛ o donc hadamaden ni a sɔnna ni ala ka tilali a tɛ ka hasidi o ayi ni ma jɛna ala ka tilali de o de b'a to hasidi na ni hasidiya ye hasidiya yɛrɛ fura ye jumɛn ye o fɔ n ye
e k'i dusukun ɲɛsin tilali kɛbaga ma. Jɔn de bɛ tilali kɛ? Allah. Oh ka min bɛ nin bolo a n'a nana ayi jɔn de y'a d'a ma? Ala. Ala fililen don wa? Ayi Ala tɛ fili Jabate. Ni waritigi ma wari d'i ma i ka wari t'a bolo. A ma se a nɛni ma. E ka wari de b'a bolo. Ayi ne ka wari t'a bolo Jabate. Nka a kɛra k'a di yan o Jabate. Ni dalilu jumɛn ye? Jabate Ala ye wari d'a ma k'a di yan. I ka wari t'a bolo. N'a y'a diya don. I b'a ɲini a tigi de fɛ. Wasalullaha min fadlihi. Jabate ɲini faamu. Sɔnbaga. Min y'a di. Komi jawusani na. An bɛ s'a yɔrɔ dɔ la. K'a fɔ Ala de ye faamaw yɛrɛ sɔnbaga ye. Siga tɛ nin na dɛ Jabate. Ilahul aghniya wa kanzul fuqara. A caman b'a bolo n bɛna taa ɲini Jabate. Ilahul aghniya wa kanzul fuqara. O de ye Ala ye. Allahu akbar. La ata'a illa ata'ullah. Maa si t'a di Ala de b'a di. Hali ni waritigi y'a di. Maana bɛɛ filɛ bi aynil fana la bi aynil baqa. Allahu akbar. Bɛɛ filɛ k'a fɔ kullu man alayha fanin. A bɛ ban ni Jabate. Pewu. A tɛ yen yɛrɛ. A tɛ yen. Kullu shay'in halikun ila wajhahu. Allahu A akbar. bɛɛ ye taafɛn de ye. I t'i ɲɛ jɔ waritigiw ka immeuble la minnu sara k'a to. A caman Jabate. I bɛ mɔgɔ kɛlɛ fɛn min na n'e ma taa k'a to ale bɛ taa k'a to. O la kun ni i yɛrɛ ye. K'i ka kari. E bɛ ɲɛbɔ dɔ fɛ. I b'a sɔrɔ ko dɔ kunbalan b'a la. Maa si tɛ dugukolo kan fo k'a sɔrɔ besoin dɔ b'a la. Antumul fuqara ila Allah. Amin dɔ b'a la dɛ. Ni wariko t'a si a ɲɛna. I b'a sɔrɔ kɛnɛya b'a si a ɲɛna. Wallahi o dɔw bɛ yen. Walima a jarabilen don dɔ la o sɔrɔ cogo bɛ k'a kama. O b'a kamana gana dɛ Pati. Jabate hami dɔ b'a la dɛ. Walima juru dɔ b'a la. Walima jɔrɔna ko dɔ b'a la. O dɔ b'a da la yen. O bɛ ka bali ka sunɔgɔ yɛrɛ. Allahu akbar. Ka sɔrɔ i bɛ ka ɲɛbɔ ale fɛ. Dɔw bɛ i b'a sɔrɔ o jɛlen don den na. Awɔ. Dɔw bɛ i b'a sɔrɔ o jɛlen don balima ɲuman na. Dɔw bɛ yen Jabate n k'a tɛ se ka kɔgɔ dun. Fantan bɛ k'a dun. Dɔ tɛ se ka sukaro dun. Fantan bɛ k'o dun. Dɔ pour que a ka sunɔgɔ fo a ka fura ta. Awɔ. Pour que a ka taa ɲɛgɛn na fo a ka fura ta. Wallahi. Pour que a ka se ka dumuni yɛrɛ kɛ fo a ka fura ta. Jabate ja Ala ye dɔ kɛ bɛɛ ye. N'i y'i kɔfilɛ. Maa 1000 de b'i kɔ min ɲɛbɔlen de i jɔyɔrɔ in fɛ. Siga tɛ nin na dɛ Jabate. Ala ye bɛɛ sɔn. Dɔ de bɛ jɔ a ta la. I ka kari n'i ta in ye dɔrɔn. N'o kɛra i bɛ Ala ye k'a barikada. Bil munasaba Imam Ali y'o kuma de fɔ ye. Awɔ. Abul Abbas Sheikh Ahmad Tijani. Naam. A ko hali ni fɛn t'i kun. Kana yira maaw la. Awɔ. Kana yira ko fɛn t'i kun. Hali ni fɛn t'i kun. Kana jira ko fɛn t'i kun. Jabate cogo di? N bɛna a ka kelima yɛrɛ f'i ye. A ko man azhara faqrahu azalla qadrahu. Jabate nin kelen ye tiɲɛ ye dɛ. Man azhara faqrahu azalla qadrahu. Ko n'i y'a jira ko fɛn t'i kun. I fɛ maa la. Ko nin tanya bɛ na. Nin tanya bɛ na. I y'i yɛrɛ lagosi a ye. Wallahi. A b'a dɔn k'a fɔ min b'e jɛ n'a y'i ka faiblesse dɔn dɔrɔn ka ban e de yɛrɛ d'a ma. E de y'a yira dɛ. I y'i yɛrɛ dɔgɔya. I y'a faamu. Wallahi. E ma ye dɔw bolo an ye milliardaire ye. Munna? I ye cogo Jabate. Ayi Juju Alimami y'o de fɔ rahimahullah. Ko fonisera bɛ maa se yɔrɔ la ka sɔrɔ i ma se. Allahu akbar. Hakili a tɛ ban o. Ka sɔrɔ dɔw yɛrɛ ko fɛn dɔ b'an ka portefeuille kɔnɔ. I bɛ fɛn dɔ k'a la Jabate n yɛrɛ tun bɛ n'o fɔ n k'i k'o di yan. An b'a di ma kɔfɛ. Ala k'an bɛn sɔrɔ. Amina ya rabbi. O la Abul Abbas kira kumana tuguni sallallahu alaihi wasallam komi an bɛ sankura ko de la. A ko ni maa sigira kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye o de bɛ kɛ silamɛ ɲuman ye. Silamɛ ɲuman o de ye sigiɲɔgɔn ɲuman ye. A t'a tɔɲɔ. Allahu akbar. A t'a tɔɔrɔ. I ye maa o maa ye a b'a sigiɲɔgɔn tɔɲɔ silamɛ ɲuman tɛ. Donc a kɛra Jabate nin kan ka walawala. A kɛra sigiɲɔgɔnya in tɛ dan an ka duw gunne ɲɔgɔn na a ɲɛsinnen ɲɔgɔn ma o dɔrɔn tɛ o. O dɔrɔn tɛ.
hali n'aw bɛ avion kɔnɔ aw bɛ sotarama kɔnɔ aw bɛ sugu de la a bɛ sigi de aw bɛ sigi la jamana ni jamana o ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya bɛ o Allahu akbar ne bɛ se ka kɛ Mali fɔ ko ne ye maliyɛn ne ni burukinabe dɔ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ hiji la ou bien an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ sigiɲɔgɔnya donc an kɔni k'a ye k'a fɔ dɔrɔn an ka dugu ka so an ye sigiɲɔgɔn ye i ka ɲumanya kɛ Allahu akbar i mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye sigiɲɔgɔn ɲumanya de ka ɲi fɛn bɛɛ la est-ce que mana Mali karamɔgɔ ani Burkina karamɔgɔ ani Côte d'Ivoire karamɔgɔ ani Sénégal karamɔgɔ Guinée karamɔgɔ sigiɲɔgɔnya de bɛ yen ɲɔgɔn gasi sigi ɲɔgɔn mankotogo ɲɔgɔn hinɛ minɛ o de bɛ yen a ko a naaninan min ka di i ye maaw k'o k'i ye maaw k'o f'i ma i fana ka o de kɛ mɔgɔw ye i k'o de fɔ mɔgɔw ye Jabate ni walawala dɛ i bɛ min kanu n'i yɛrɛ hɛrɛ la i k'o ɲɔgɔn kanu n'i balima ye sisan dɔ ka citerne jenina tiɲɛnikɛlaw fɛ e ko c'est très bien c'est pas très bien dɛ Jabate a kɛ komi e yɛrɛ ta de don n'i ta don a bɛ min k'i la Allahu akbar i k'o digi la ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ o bɛ min k'i la mɔgɔ wɛrɛ ka tɔɔrɔ ka k'i ta ye ni ne ye limaniya ye Jabate nin ka fɔ dɛ ni ne ye limaniya ye i bɛ fɛ ka hɛrɛ min fana sɔrɔ a ŋaniya maa wɛrɛ Allahu akbar o de ye limaniya ye inwi قل افعل لازم ادعو إليه ni qaida duuru de bɛ yen Allahu akbar inwi الخير hɛrɛ ni ŋaniya mɔgɔw ye kelen i ka hɛrɛ kuma fɔ mɔgɔw ye fila i ka hɛrɛ waleya k'a yira mɔgɔw la i yɛrɛ ka kɛ hɛrɛ mɔgɔ ye naani i ka mɔgɔ wele ka taa hɛrɛ ma Allahu Jabate nin ye waladaba ye dɛ ni i tɛ segin an bɛ sirifula duba jumɛn na sirifu ka kumaw de don donc a se ka kɛ tiɲɛni ye o ni walawala Jabate o la komi sankura kow de don an bɛ ala deli ala ka sankura hɛrɛ d'an ma amin ya rabbi a tɔɔrɔ a n'a masiba ala k'an kisi ka bɔ a ma amin ya rabbi an bɛna fayida dɔw de di sankura wagati cogoya kama seli waatiw kɔfɛ maaw ka to ka alam nashrah k'o kalan siɲɛ 9 o b'a jɔyɔrɔ ye alam nashrah o ka ɲi kosɛbɛ seli wagati kɔfɛla bɛɛ la siɲɛ 9 ayiwa wa Jabate ni minnu tɛ se o la dun u b'a dege o b'a dege ayiwa an y'a mɛn a b'a dege an bɛna taa daminɛ Jabate inchallah dɔɔni tɛ tɔto ko la o tɛ tɔto ala k'an bɛɛ sa amin seli wagati kɔfɛ siɲɛ 9 o kɔfɛ an k'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ fɛ dɔ ka fara i si kan i bɛ dɔ de bɔ jurumu na Jabate dɔ bɛ fara si kan awɔ ahlul baytu ka kitabu dɔ filɛ an bolo el amali li sheikh tusi ni hadisa kitabu de tusi n'o fɔra sirifu ka kalandenw bolo u b'a dɔn min dɔn ale a bɛ komi Bukhari bɛ sunamɔgɔw bolo cogo min Shiaw fana bolo tusi ale ye tahzibu dilan ani al-istibsar donc kitabuba 4 min ni Shiaw bɛ baara kɛ n'a ye ale b'o la ale ye 2 dilan o la a ye 2 de dilan o la tafsiru fana b'a bolo o fana dafalen at-tibyan fi tafsir al-Qur'an bil-Qur'an o y'ale de o y'ale Sheikh Tusi wa huwa Sheikh Taifa o kuma Tusi a ka amali la a ko ahlul baytu ko man yamutu bizunubi akthar mimman yamutu bil ajal ومن يعيش بالإحسان أكثر ممن يعيش بالأعمار Jabate ako maa minnu bɛ sa jurumu sababu la k'o de ka ca ka tɛmɛ lajali saya kan quoi ka tɛmɛ waati yɛrɛ seli saya kan a bɛ komi n'ala y'a fɔ ko karisa ka kan ka san 60 balo o ye ajalu ye o bɛ ala de bolo ye o bɛ ala bolo anw t'o dɔn ayi a b'a conditionné a bɛ charti k'a la n'a ye nin kɛ a bɛ 60 sɔrɔ a bɛ 60 sɔrɔ n'a ye nin fana kɛ n bɛ se ka dɔ fara a kan fana nka n'a donna gasi dɔ la ka gasi dɔ tiɲɛ n bɛ dɔ bɔ a la n bɛ dɔ bɔ a la o bɛ k'a ka peine dɔ ye
bana bɛ kɛ mɔgɔ caman sata ye cogo min jurumu fana bɛ kɛ caman sata de jurumu bɛ jurumu na n'o kɛra dɔrɔn Ala bɛ sin k'a tigi si tigɛ. Jabate o la u b'a fɔ ko kira ko sinji tigɛli bɛ dɔ bɔ si la a tuguli bɛ dɔ fara si kan. Allahu akbar. Ma o de fɔ hadisa tɔ la ko maa minnu bɛ balo ni ɲumanya fana ye o de ka ca ka tɛmɛ maa min fana bɛ balo ni a si yɛrɛ ye. Ɲumanya min bɛ dɔ fara a kan. Allahu akbar. Jabate nin kan ka wala dɛ. Donc ni san bɛ yɛlɛma hadamaden kuma dɔ la fana i kan ka jɔ ka siran dɛ. kan ka siran. Nafasul mar'i khutahu ila ajalihi. Allahu akbar. Hadamaden i bɛ ka ɲɔni min kɛ ninakili i bɛ ka gɛrɛ i fɛla de la. Ala Jabate ale tɔgɔ man di. An b'a fɔ n ko an bɔra silamɛya san hijira san 1400 ani 40 ani 7 an bɔr'o la. An donna 448 na. I bɛ nisɔndiya n'o ye. I bɛ nisɔndiya n'o ye. E bɛ si jate minɛ ka Ala kira fatura san min fana i b'o jate. Kira fatura k'a si to san 67. Jabate Pati Jallo an ka paw kunna Jabate. Jabate an ka taa. Ala Pati i bɛ joli la. Biduruni dɔ Jabate. A bɛ ka taa dɛ. Jabate biduruni dɔ. A bɛ ka taa. Donc sɔɔni bɛ se 60 ma. Jabate n'a sera 60 ma a tɔ ye moins 3 ans. Jabate a bɛ tɛmɛ an bɛ taa de. Bonisi fana bɛ Ala fɛ. Bonisi caman bɛ yen. Kana an bɛ taa de. Ala ka caman d'an ma. Amina ya Rabbi. K'a mɛn Ala ko la. Amina ya Rabbi. Ala bato la. Ya Rabbi. Bijahi nabi sallallahu alaihi wa sallam. Khairu nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Ala ka si jan d'an ma. Amina ya Rabbi. Ka Ala bato. Ya Rabbi. Donc Abul Abbas. Naam. An ko an bɛ fayida minnu di. An ka to limaniya in kan a kana se ka bɔsi an na. Belebele dɛ. Sheikhna Ahmad Tijani ka kalanden Misiri a ka Rajul Muhibbul Fani na a bɛ na n'o fayida dɔw ye. A ko dɔ nana ka ɲininkali dɔ kɛ Sha'arani na. Sha'arani ale fana ni Khadri tun bɛ ɲɔgɔn ye. Alhamdulillah masala nana taa se fo ɲininkali delila ka kɛ Alakira la sallallahu alaihi wasallam belebele kiti dɔ kan yani min b'a to hadamaden ka limaniya tɛ bɔsi a la i sabatilen ka to limaniya kan. As-sabata ala al-iman. Limaniya tɛ minɛ i la. Ayiwa fayida di dɛ Jabate. I n'a fɔ ɲina Maka alimami juma tɛmɛlen hiji kɛyɔrɔ la a ye khutba min kɛ o de ye as-sabata ala al-iman. Ko ni hijidenw n'aw seginna fɛn min b'a to limaniya bɛ to aw bolo a tɛ tila aw la a y'olu kaidaw caman fɔ. I ni maa ɲumanw ka jɛ ani ka to ka Ala kosuma caya o ni ko caman a y'o fɔ hijidenw ye ani ka duwawu ɲini. A y'a fɔ arabukan na Jabate. Ne y'a traduit o y'a fɔ bamanankan na. Ne y'a traduit a vocal bɛ n bolo n bɛ tila k'a transférer. N y'a télévision mɔgɔw a bɛ hakɛ to dɛ. Nin y'a cogo dɔ ye o. An t'a dɔn an b'a transférer cogo min mais inchallah n'a y'an ka téléphone numéro sɔrɔ a bɛ WhatsApp la an b'a ci aw ma. Inchallah. Alakira ale ɲininkara kodi fɛn min bɛ hadamaden sabati limaniya kan. O fɔ an ye dɛ Jabate. Ka Jibril ɲininka Jibril fana ye Ala ɲininka setigi ko kodi man wawaba ala qira'ati ayatul kursi ka to ka ayatul kursi kalan kelen ani suratul baqara laban yɔrɔ amana rasulu bima unzila ilayka to fori ka taa laban bɛɛ ti so la. I bɛ se min na ayatul kursi ani shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa o ayan ko fana kalan ko kalan ka taa se inna ad-dina inda Allahi al-islam ka jɔ ye ani kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha ka taa se hisabu yɔrɔ ma. Ani suratul ikhlas kul huwa Allahu ahadu ani birabil falaqi ani birabin nas ka sɔrɔ ka suratul fatiha kalan ko a ka ca la maa min mana duumɛw kan Ala b'o ka limaniya Ala bɛ o sabati. Jabate i bɛ nin bɛɛ de kalan. I y'o faamu. An bɛ fayida min fana di Cheikh Ahmad Tijani. I b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen
ɲɛnɛmaya kɔnɔ u ka denmisɛnniya la u ma don ala ko la kosɛbɛ ayi an bɛ ala fo alhamdulillah awɔ jeunesse kɔnɔ u ma ala ko kɛ u tɛ seli kosɛbɛ seli juru b'u la caman sunjuru b'u la caman a n'a ɲɔgɔnnaw ayiwa o fɔ an ye dɛ k'e t'a lamɛn dɛ ni seli juru b'i la i b'a estimer de i b'a jateminɛ ni san joli kɛ selibaliya la a mana kɛ cogo o cogo san 10 ɲɔgɔn kɔni n y'o sɔrɔ a la dɛ i bɛ sin k'o fɔ ten i bɛ sin ka o jate donc i b'a daminɛ don o don i bɛ n'i ye sɔgɔmada seli i bɛ sɔgɔmada wɛrɛ kelen seli ka fara ka a ŋaniya ni juru min bɛ na Jabate i bɛ taa n'a ye o cogo de la ni de y'a sariya ye nin y'a sariya ye nka alakira sallallahu alaihi wasallam a ye sɔnɔgɔyali dɔw kɛ nin tɛ dabila dɛ sabula si bɛ ala de bolo nka nafila dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ o fana a ka ca la ala subhanahu wa ta'ala fonisere don a ye fonisere ye a bɛ se ka si d'i ma i ka se k'a rattraper siga t'a la ani ka se k'a bɛɛ fana yafa Allahu akbar o nafila in na o fayida di an ma dɛ Jabate juma don i bɛ jɔ ko 4 de seli juma ni salam bila ko 1 juma yani juma ka seli jɔ ko 4 salam bila ko 1 i b'a fɔ seli fana bɛ cogo min en même temps sigili t'u ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ sigi jɔko fila in na jɔko fila la i b'i sigi ka tayya k'a la o t'ale la o t'a la a bɛɛ bɛ kɛ ka wuli ka jɔ lakalili dɔ la mais lakalili dɔ la i bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ seli fana ni lansara ninnu bɛ kɛ cogo min fatiha siɲɛ 1 ayatul kursi siɲɛ 7 inna atainaka al-kawthara siɲɛ 15 fatiha siɲɛ 1 ayatul kursi siɲɛ 5 inna atainaka al-kawthara o siɲɛ 15 jɔko kelen o kelen la awɔ donc an amirul mu'minin amnana imam ali la a bɛ siyaw ka kitabu la mais a filɛ nin ye Cheikh Ahmad Tijani ka kalanden ka kitabu fana la a bɛɛ ye shirifuw ka ta ye ko ali ko sami'tu rasulallah ko ale y'a mɛn alakira yɛrɛ b'a fɔ inna man fatatuhu salatu 70 sana takunu kafaratan laha Allahu akbar ko san 70 hali ni o seli ye maa min da ko n'a ye seli in kɛ k'a b'a kɛ a ka jurumu yafa ye Allahu akbar qalu ya rasulallah la yazidu umru l-insani ala 70 aw 80 ko maa bɛɛ tɛ se ka san 70 ni san 80 sɔrɔ alakira ko a ka seli a n'a mansaw ka seli a n'a denw a b'a bɛɛ ŋaniya a b'a bɛɛ rattraper n'a ye Allahu akbar insha Allah komi waati ko do la Jabate ala ka an bɛn sababa ma amin ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka wasa kɛ amin ala ka jigiw mafa ya rabbi ala ka san hɛrɛ d'an ma duwawu k'an ye san kura in na Jabate i ka duwawu kɛ jamana ye an bɛ duwawu kɛ jamana ala k'a basigi amin a bɛ ko bɛ minnu bolo ala ka hakili ɲuman miiri ɲuman kɛcogo ɲuman taabolo ɲuman ala k'a don o kɔrɔ amin ala k'u fanga se ya rabbi ya Allah anw minnu bɛ mara kɔnɔ ŋaniya ɲuman taabolo ɲuman miiri ɲuman jogo ɲuman ala k'o di an ma amin ya rabbi ya Allah tiɲɛnikɛlaw ala k'u daga bɔ an da la amin amin ka fɛn diw ma min b'u ɲina ya rabbi ya Allah ya Allah ala ka an kɛ silamɛ ɲumanw ye amin ya rabbi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ali muhammad wa sallim ya muqallibal qulub wal absar ya mudabbir al-layli wan nahar يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال آمين يا رب العالمين يا ربي على كان ندعو سنمنو على كامنا أني على كامنا وبلجلي على كامنا جمناي إن شاء الله تعالى سانغورا من عندنا كنو أهرة شامة على بدو يا ربي على كهرة كاي على كهرة جمناي وتما واتي من ديرا أما واتي سيرا إن شاء الله تعالى كشرف لا دوما ka a filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na inshallah an ka karamɔgɔba n'o de Shirifula TV o yɛrɛ a sigibaga ye n'o ye Seyid Sherif Usman Madan Haidara k'a fo k'a barikada a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka duwawu k'a ye ka duwawu k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen san kura in na an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka hɛrɛ k'an n'a bɛɛ lajɛlen Quran ladin barika kosɔn an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala k'an bɛn waati wɛrɛ insha Allah
والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل